Ka sanga n'a ka furancɛlafanga dɛmɛni ɲɛtaa baaraw ye, Mouvement Mali Espoir ani Mouvement National des Jeunes pour la Culture de l'Excellence au Mali, olu farala ɲɔgɔn kan ka kupu da Bamakɔ district sigida 6 sifinw ni ɲɔgɔn cɛ sennantolatan na. Kupu min n'u y'a wele ko Coupe de la Transition du district de Bamako, a tulon dayɛlɛ ntolanci baaraw kɛra nin sibiri avril kalo tile 29 san 2023 komini fɔlɔ ntolanci kɛnɛba in kan Jelibugu la. A bɛ to senna fo mɛ kalo tile 20 san 2023. A kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Bamakɔ district gouverneur bolo Abdoulaye Coulibaly. Tulu dayɛlɛ ntolanci in ye sigida fɔlɔ ani sigida sabanan ntolanci tɔnw kɔ da ɲɔgɔn na, o min kun cɛra ni sigida sabanan ka sebaaya ye 1-0. N bɛ foli kɛ monsieur le maire ye, a représentélen bɛ a n'a ka conseiller. An bɛ Korofina Nord dugutigi, an b'a fana fo. Mɔgɔba fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan, an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na parrain n'o ye Umar Abdoulaye Mayiga ye, an b'a fo. An bɛ foli kɛ Bala Musa Mayiga ye, Mayigalakaw cayara a ka wulikajɔ la, parce que kɛnɛ in ka se ka nin wasa nin sɔrɔ, an hakili la ale jɔyɔrɔba b'a la, a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Ka foli kɛ aw yɛrɛ ye presse, parce que ɲɛ b'a la a fana wulilen bɛ ka jɔ a ka ca kɛnɛ nin kan. O b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ nin kɛnɛ barikama de don. O tɛmɛnen kɔfɛ, ne ye Bamakɔ gouverneur don. Nin kɛnɛ fasuguya mana se ka sigi Bamakɔ kɔnɔ, o bɛ kɛ nisɔndiya ko de ye n bolo. Nisɔndiyalen don, n wasalen don. Ka d'a kan nin kɛnɛ in b'a yira k'a fɔ sifinnakaw u ye président de la transition ka kuma mɛn, n'o ye colonel Assimi Goïta ye. An b'a fo. Don min na a ko n'ale ka baara ɲɛna, o kɔrɔ ye sifinnakaw bɛɛ ka baara ɲɛna. Nka ni baara in ma ɲa, sifinnakaw ka baara de ma ɲa. Kuma de don, kuma kɔrɔma de don. A kɔrɔ ye di, transition ka kɛ wasa ye, ka kɛ Mali sago ye, a tɛ se ka kɛ ni sifinnakaw tɛ. An wasalen don bi k'a ye k'a fɔ sifinnakaw y'a faamu. O de kama u ye nin kɛnɛ in sigi. Tiɲɛna, farikolo ɲɛnajɛ de don, ntolanci de don. Mais ntolanci kɔfɛ, u ko u bɛna ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. Jamanaden jumɛn ko don? Bamakɔ commune 6 sifin k'a ɲɛf'u ye kosɛbɛ. B'a kɔnɔ, mun de b'a kɔnɔ, walisa u bɛ se k'a faamu kosɛbɛ. N'u y'a faamu, u kan ka dɛmɛ min don sariya sunba in ma, u b'o dɛmɛ don a ma. Hakililajigila, a bɛ wagati bɔ, jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye président Assimi Goïta ye, a ye yamaruya di k'a fɔ ale jɛra ni projet de constitution ye, ale jɛra n'a ye. Donc a b'a ɲini dugutigiw fɛ, ɲɛmɔgɔ fɛn bɛ jamana nin kɔnɔ, a kɛra politiki ɲɛmɔgɔ ye, a kɛra société civile ɲɛmɔgɔ ye, u bɛɛ k'u fanga don baara nin kan, walisa u b'a ɲɛfɔ jamanaden tɔw ye cogo min, walisa bɛɛ bɛ se ka a dɔn mun b'a kɔnɔ, bɛɛ fana bɛ se k'i sen don baara in na cogo min. Baara in tɛ dɔwɛrɛ ye, an ka jamana baara de don. An ka jamana bɛ sinsin cogo di, a bɛ taa ɲɛ cogo di, an b'a fɛ a ka barika cogo, ka yiriwa cogo min na, o de bɛ papier nin kɔnɔ. Donc don nataw la, baara in bɛna kɛ tile 20 kɔnɔ, balontan in bɛna kɛ tile 20 kɔnɔ. Komi n y'a fɔ a ye cogo min, commune 6 bɛɛ de sen b'a la. Ɲɛfɔli bɛna kɛ sɛbɛnfura in kan balontan kɛrɛfɛ. An sewalen don, an sewalen don kosɛbɛ kosɛbɛ, k'a ye k'a fɔ jamana, an ka denmisɛnninw u ka miirina ko don, jamana taaɲɛ, u ka miirina ko don, parce que n'olu ma wuli ka jɔ, jamana tɛ jɔ. An bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka finitigiw ye, minnu bɛ kɔrɔn fɛ, minnu bɛ centre kɔnɔ, minnu bɛ Bamakɔ, minnu bɛ jamana fan o fan fɛ, an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen, parce que n'i y'a ye an bɛ se ka nin kɛnɛ nin sigi basigi kɔnɔ, hakilisigi kɔnɔ, olu de bɛ si u ɲɛna, olu de bɛ tile baara la jamana ye gɛlɛya kɔnɔ. Minnu fatura, an bɛ tasibila k'olu ye, minnu bɛ baara la, minnu bɛ jamana kisili baara la, jamana kɔlɔsili baara la, an bɛ foli k'u ye, k'u ni ce, u ni cɛsiri. Donc an yɛrɛ kɔni bɛ yan fana, an bɛ mun ɲini sifinnakaw fɛ, u ka tulon in kɛ k'a sɔrɔ wɔyɔ ma bɔ a la, k'a sɔrɔ mankan foyi ma bɔ a la, parce que a ma dabɔ mankan kama, a dabɔra kelenya de kama, ka Mali sinsin halisa, ka sifinnakaw sinsin k'u don ɲɔgɔn na commune 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Min ye nin kupu in ye, a ko labɛnbaw y'a bila hukumu min kɔnɔ, o de ye furancɛla fanga dɛmɛni ye, ka da kan Mouvement Mali Espoir sigira kuntilenna min kan, o de ye ka furancɛla fanga kɔkɔrɔma don a ka baara kɛtaw la. Tournoi in labɛnna hukumu min kɔnɔ, hukumu mun bɛ anw bolo Mouvement Mali Espoir, n'o y'an ka tɔn ye, ni tɔn in sigilen don ka transition jukɔrɔma don n'o ye ka transition dɛmɛ, kɛrɛnkɛrɛnya la mouvement in tɛnkunnen don président de la transition na, n'o ye Assimi Goïta ye. Ni i ko ka Assimi dɛmɛ, a yɛrɛ ka kuma dɔ kɔnɔna na, a ko ko n'ale dɛsɛla jamana jɔn in na, a bɛ komi anw sifinnakaw anw de dɛsɛla. Bon, farikolo ɲɛnajɛ a bɛ jamana jɔ fana ko fɔ, parce que n'i ko farikolo ɲɛnajɛ, surtout balontan, o ye ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan, o ni sifinnakaw, o ye koba ye. Aw yɛrɛ bɛ k'a la kɔlɔsi cogo min na, sigida 6 kupu in organiselen don olu de ni ɲɔgɔn cɛ. Sigida 6 mɔgɔw, an bɛɛ bɛ na kolonso ɲɔgɔn na, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn, an bɛ numéro changer, an ka hakilinaw an b'u bɛɛ falen falen. Kupu in organiser la o hukumu kɔnɔna na. Hakilila wɛrɛw bɛ kupu in kolabɛnbaw la min tɛ kulon dɔrɔn ye. U ka fɔ la, kupu in labɛnni laɲiniba dɔ ye ka sifinnakaw hakilila jigin furancɛla fanga taasiraw la, ani ka jamana sariyasunba kura kɔnɔkow ɲɛfɔ u ye. Toujours ka denmisɛnnin sifinnakaw hakili jigin transition taabolo la. Kulonkɛ o ti sɛbɛ sa, sɛbɛ fana tɛ kulonkɛ sa, farikolo ɲɛnajɛ ye kulonkɛ ye, an bɛ sɛbɛ kɛ en même temps an bɛ kulonkɛ kɛ. Jeunesse, an ka togo ka fɛnw organiser, kupuw b'o la, baara wɛrɛw b'o la, wɔrɔfuranw b'o la, pour ka jeunesse hakili jigin jamana jɔ la. Nin kɛnɛw kan, an bɛ an profiter nin kɛnɛ in kan toujours ka président de la transition a n'a nɔfɛmɔgɔw k'u ka hakilina k'a fɔ toujours u bɛ taabolo mun kɔ, ye sira mun ta, k'o siraw yira mɔgɔw la. Welewele min b'an bolo k'a ɲɛsin maliyɛnw ma référendum kow la, n'o ye jamana gafeba yɛlɛmali ye ka gafe kura ta, an b'a ɲini sifinnakaw, maliyɛn bɛɛ, cɛ fara muso kan, mɔgɔkɔrɔba fara denmisɛnnin kan, an ka bɔ an ka awɔ ta référendum in a ka se ka tɛmɛ. A tɛmɛli yɛrɛ dɔrɔn tɛ ni oui ye, a tɛmɛli ka kɛ jama ka bɔ 100 sigi la, an ka se ka mɔgɔ 95 an ka se k'o sɔrɔ, o ye wasa ye a ko kɔnɔna. O tɛ taga f'an ka ɲɔgɔn na hakilila jigin kɛ k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a kɔnɔko. An mago bɛ aw yɛrɛ la kosɛbɛ, aw minnu ye kunnafonidilaw ye, gafe in kɔnɔna an ka se ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna. Don n'a nataw la, an kɛlen don ka programme kɛ, an bɛna gafe in kɔnɔfɛnw fɔ mɔgɔw ɲɛna cogo min, a nafama yɔrɔw bɛɛ ka se k'a kɔnɔna faamuya, mɔgɔw bɛ se ka courage sɔrɔ cogo min na ka wuli ka taga oui ta ka voter référendum in ka tɛmɛ ni wasa ye. O y'an ka laɲini belebeleba ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ka to kulon kɔnɔ ka kalataba nata in baaraw ɲɛfɔ sifinnakaw ye, n'o ye référendum ye, o fana ye kupu in labɛnni kunba dɔ ye. Ni kupu in a dabɔkun de ye Bamakɔ district commune 6 bɛɛ bɛna bila en compétition semaine 3 kɔnɔna na. A semaine 3 kɔnɔna na, an b'an profiter nouvelle projet de constitution ye k'o ɲɛfɔ sifinnakaw ye, walasa u ka se k'a faamuya fɛn b'a kɔnɔ, parce que tout simplement an y'a faamuya k'a fɔ bi bi n'an ka autorités U bɛ ka baara mun kɛ, u bɛ ka ɲɛbila baara kɛ anw de ye. Hakili b'a la, a ma mɛn, président de la transition a y'an reçoit Kuluba. A ko an ma, Mali ye an sifinnakaw de ta ye. Ale ye sifin ye i n'a fɔ anw. An kan k'a dɛmɛ walasa jamana bɛ se ka taga ɲɛ. Maintenant, depuis o don fo bi, an bɛɛ bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan ka se ka a dɛmɛ, transition in ka se ka kɛ réussite ba ye. Déjà, u ye projet caman entamé jamana kɔnɔ. Bi bi in na, an ka armée bonyanen don. Bi bi in na, Mali yɛrɛ fana bonyanen don kɔfɛlaw la. O hukumu de kɔnɔna na, an ye nin coupe organiser walasa ka transition dɛmɛ a ka baara kɔnɔ. N'i ko sifinnakaw, i ko ntolantan. N'i ko ntolantan, i b'a fɔ fara ɲɔgɔn kan. O fara ɲɔgɔn kan de kɔnɔ, laɲiniw bɛ se ka sabati. Umar Abdulayi Mayiga ye kupu in denfa ye. Bon, bi wula in na, nisɔndiyalenba de don vraiment. Jumaw ɲɛ bɛ de sifinw na, u faralen bɛ ɲɔgɔn kan, u bɛ u bɛɛ nisɔndiyalen don vraiment. An kɔni ye nin ko in kɛ min kama fana, an y'a kɛ pour que ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, nka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ ka jɛ k'a fɔ ninnu ka transition fɔ a ka baara la, ka Assimi Goïta fɔ a ka baara la. Vraiment, son excellence Assimi Goïta, a nana Mali la, a bɛ ka a ye maaw ɲɛbɔ maliyɛnw na. Maa caman kun ɲɛ dɔnnen bɛ maliyɛnw na, bi maaw ɲɛ bɔra maliyɛnw na wa. Grâce à eux, aujourd'hui on est fier, on est heureux et on est fier d'être malien aujourd'hui. Donc vraiment, an y'a kɛ min kama, pour que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ ka jɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma, bɛɛ ka jɛ ka ninnu soutenir fo u dan na, fo ka taa se n'u ye u ka u bɛ ka min laɲini, fo ka Ala k'o latigɛ u ye. An bɛɛ ka jigin an bolo di ɲɔgɔn ma fo u bɛ ka min laɲini, Ala k'o latigɛ n'o waati min na, parce que an jɛra, bɛɛ jɛra ka tigɛrɛ fu kun ka sɔrɔ 200 200 ma di maa si ma. Bon, mɔgɔ si kana 200 minɛ fana k'i ban ka tugu u kɔ. Nisɔndiya tun bɛ ye kosɛbɛ AS Commune 3 degeli karamɔgɔ Baba Gaku ɲɛ kan, ka d'a kan ale de ka cɛdenw sera ka ɲɔgɔnkunbɛn in sebaaya ta. Bon, ne kɔni, ne nisɔndiyalen don fo k'a dama tɛmɛ. N'i yɛrɛ y'a ye, compétition in nana a cunna an kan dɔɔni, parce que n'aw yɛrɛ y'a ye, on a eu qu'une semaine de préparation, semaine kelen dɔrɔn an y'o de sɔrɔ baara la. Bon, an bɔra sunkalo fɛnɛ la, a ma nɔgɔ denmisɛnninw bolo. Donc ka bɔ sunkalo la dɔrɔn ka na compétition na, a ma nɔgɔ. O de ye baara in gɛlɛya an bolo joona. Bon, an kɔni, an bɛ foli di gouverneur ma, a ye initiative min ta, nin initiative ba de, parce que nin b'a permettre denmisɛnninw bɛ bɔ thé min na kari la, u bɛ bɔ gulɔ min na, u bɛ bɔ fɛn na, au moins u bɛ temps dɔ sɔrɔ ka na, u bɛ occuper de 16h à 18h, ka occupation dɔ sɔrɔ u yɛrɛ la. Donc nin initiative ba de, an b'u fo k'u barikada. N'u bɛ to ka nin kɛ san o san, nin b'a permettre fɛnɛ district équipe u bɛ sen sɔrɔ, parce que an y'a ye déjà, coupe wɛrɛw bɛ yen minnu ni nin si tɛ kelen ya. Bon, nin b'a permettre an b'o coupe fɛnɛ préparer ka taa fɛ. Donc ne kɔni b'u fo k'u barikada. An ni équipe fɛnɛ sera commune 1 équipe, équipe ɲumanba de don, parce que u bɛ ɲɔgɔn kan. Nin y'a san caman ye ne b'a équipe in dɔn, nin y'a san caman ye u bɛ ɲɔgɔn kan. Bi, u ye malchance de sɔrɔ, u ye malchance de sɔrɔ, sinon ils ont joué les ballons et je dirais que c'est le football qui a gagné, pas la commune 3, parce que du fait que coupe dara commune ni ɲɔgɔn cɛ, ce sont les communes qui gagnent. Ntolantan in kɛra ntolantan dumanba ye, ka d'a kan a kun cɛra tulo ni yɛlɛ kɔnɔna na. Min ye AS Commune 1 cɛdenw ye, o fana y'o jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ ɲɔgɔn kunbɛn in kɔnɔ, nka u ma se ka cɛlu ji bɔ. Bon, e ka balontan jɛ ye bidon de ye. N'a balontan ta k'a lajɛ, denmisɛnninw ye balon tan, mais n'a fɔra ko balontan a jɛ ye bidon de ye. Bon, comme tournoi de don, a tɔ tora match kelen, parce que mɔgɔ fila de bɛ qualifié. Il faut que maintenant, faut qu'an ka fana ka essayer ka victoire dɔ de sɔrɔ sisan. N'an ye victoire dɔ sɔrɔ par rapport à ça, an bɛ se ka qualifier peut-être. Ni y'an ci bi, an ni commune 2 kan ka jouer, an ni commune 2 bɛ, olu ni commune jouer, n'o banna, an fana ni commune 2 bɛ jouer. On va voir par rapport à ça, c'est sous forme de tournoi. Mais mun ma ɲa dɔrɔn, parce que an ma se ka an ye occasion sɔrɔ, an ma se ka concrétiser dɔrɔn, o dɔrɔn. Mais dans l'ensemble, dans le plan footballistique, u ye ballon tan, u ye ballon tan. Il y a pas, sur ce plan là, il y a rien à dire là-dessus. Bon, on va essayer de travailler encore plus devant le but pour essayer d'améliorer aussi, an ka se ka match nataw la, an ka se ka but don. Fɛn fɛn kɔni ye tournoi ye, fɛn fɛn ye coupe dalen ye, bon, n'i y'a dakun yɛrɛ lajɛ, a dakun ye fɛn ɲɛnama ye, parce que a dara pour la transition, fɛn ɲɛnama don déjà, parce que an ka jamana bɛ lahala min na, an bɛɛ kan ka sɔrɔdasiw soutenir, n'o ye chef ba yɛrɛ, n'o ye Assimi yɛrɛ ye, n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Fɛn fɛn bɛ da olu sɔrɔdasiw tɔgɔ la, o ye événement ba de ye Mali kɔnɔ, parce que jamana bɛ niveau min na sisan, tournoi kɔni, a jali a jali a dali ɲɛna. Bon, j'espère que nin tɛna k'a fɔlɔ ye, a tɛna k'a laban fɛnɛ ye quoi. K'aw ladɔnniya ko kupu in bɛ tan dɔgɔkun 3 kɔnɔ Bamako district sigida 6 sifinw ni ɲɔgɔn cɛ. A finali bɛ tan mɛ kalo tile 20 nata, Bamako komini fɔlɔ ntolanci kɛnɛ kelen in kan.